Ayiwa. Ae moriya, e moriya, mɔgɔ ti kɛ mori ye ne ma kalan kɛ, karamɔgɔ hakili ma. Ae moriya, e moriya, maa ti kɛ mori ye ne ma kalan kɛ, Ala ma bɛɛ kɛ lɔnniba ye. Ee moriya, a i ti kɛ mori ye ne ma kalan kɛ, a ye fali cun ka sumaya ɲini. Ee moridenw bi wele, Ala kira kanumaw bi wele, moridenw bi wele, Ala tɔgɔ ɲɛdɔnmaw bi wele, moridenw bi wele, kolojan kalanbaw bi wele, moridenw bi wele, kolosurun kalanbaw bi wele, moridenw bi wele, katimu ɲɛdɔnbaw bi wele, moridenw bi wele, hindu kalanbaw bi wele. I ti kɛ mori ye ni ma kalan kɛ, Ala ma bɛɛ kɛ dɔnniba ye. Moridenw mi wele, a ye to ka dɔnnibaw de wele. Saka ye mori ye, Bangurala Saka ye mori ye, Mama ye mori ye, ani sisi Mama ye mori ye, ne ka Aba ye mori ye, Aba Hayidara ye mori ye, e Musa ye mori, Bagansibugu Musa ye mori ye, Abidjan Imamitaw ye mori ye, Abidjan Ablayi Jara ye mori ye. I ti kɛ mori ye ne ma kalan kɛ, Ala ma bɛɛ kɛ dɔnniba ye. Juru ma ɲi dɛ mori lo, ee moriya kɔlɔsi, juru ma ɲi dɛ mori lo, Ala ee jinɛ ma ɲi dɛ mori lo, ee moriya Ala tɔgɔ jinɛ ma ɲi dɛ mori lo, Ala barawutu jinɛ ma ɲi dɛ mori lo, sayefi jinɛ ma ɲi dɛ mori lo, Ala dinali kama jinɛ ma ɲi dɛ mori lo, jafatiya jinɛ ma ɲi dɛ mori lo, Ala ah moriya ja i ti kɛ mori ye ni ma kalan kɛ, Ala tɛ bɛɛ kɛ dɔnniba ye. Dari a foli man ka da ne ye, a ye foli nɛmɛnɛmɛni, ne sera sotu. Seku kɔrɔba mɔden, i ni su. Ba sunkaloden, i ni su. Ba Yusu mɔden, i ni su. Aminata mɔden, i ni su. Bafu Kanɛ den, ne ko i ni su. Ba Kanɛ den, i ni su. Batu Kanɛ den, ne ko i ni su. Hawa den, i ni su. Kiyatu den, i ni su. Bakari Kulubali den don, ne ko i ni su. Amɛtu Kanɛ mɔden, ne ko i ni su. Seko Lasana ka Ala deli sokɛ, i ni su. Bayamadu. Aa Mamadu, bi man dɔgɔ na de Ala. Sɛba de, i jɔ dɔɔnin. Ne y'o de f'i ɲɛna, e yɛrɛ na kuma de ɲɛna wa. I bɔra Segukaw la, o de diyara n'anw ye a bɛɛ ye, ka tila ka sigi Sekɔrɔkaw ka Seko Lasana Kanɛ. Ne ko bi su in na, a bɛ lakale. Sirimuso ye ne wele sisan sisan, a ko sini sɔgɔma i ka taa ka so ou bien i ka mɔgɔ bila ka taa ka so, parce que irisi kalalen complet saba, a y'a haramuya ye sini baya ma jansa don k'a di. K'i bɛ se min na, k'i k'a fɔ. Seba da, an ka taa. Bayamadu. Seko, ne ye n sigi dɔɔnin. Bayamadu, safolo tɛ saba ɲɔgɔn bɔ, nka sade bɛ kɛ saba ye don dɔ. Bayamadu, ne ye moriw ye ɲɛ na, a belebeleba n'a fitinin, min b'a dɔn ani min t'a dɔn, min bɛ se ani min tɛ se, min ni Ala ka di, min ni jinɛw ka di, min ni wɔkulɔninw ka di, min ni maaw ka di. Ne n'a caman bɛɛ na, an ye cɛbɛn kɛ, o ma wuli. Bayamadu, ne ni fa ma jɛ fɔlɔ, jango n k'a fɔ k'i fa ye nin kɛ ɲɛ na, nka n b'a lakale ko u y'a fɔ k'i fa bɛ nin kɛ. Nka ne ni e ye cɛbɛn fila kɛ Segu. N'i y'a sɔrɔ ko ɲɔ timiya bɛ yɛlɛ ɲɔ kala fɛ, e yelen kɔfɛ, ne ka kan ka da la ko Lasana bɛ fɛn dɔn. Sirifimuso i Hayidara, a barika. Bayamadu, min ye ne kamana gan, moriya de kɛra tɔgɔ ye, ani da, ani fini ɲuman don, ani mɔbili ɲuman boli, ani so ɲuman jɔ. Siɲana banna, Ala wele banna, katimu ɲɛdɔn banna, kolojan banna, kolosurun banna, hindu dɔnbagaw tɔ tora kelen kelen. Bayamadu, ne ka sɛgɛsɛgɛli la, ne y'a sɔrɔ bara wutu cɛbaw tununna. Bara wutu ye saba ye, a ma kɔrɔbɔ. Bara wutu fɔlɔ tun bɛ masa Solomana bolo, u b'a fɔ a ma ko barati. Bara wutu filanan tun bɛ Samawuruji bolo, a sabanan tun bɛ Seyidina Ali bolo. Nka Seyidina Ali ye Samawuruji ta sɔrɔ ka fara a ta kan. Bara wutu jiri kɛra zɔɲɛ ye ani kɔɔri, nka a dɔnbaw bɛ min? Bayamadu, sifatulayi gilotigiw taara min? Kolo kɔnɔntɔn. Bayamadu, inalikaw ma cɛw bɛ min? Bayamadu, sayifi cɛw bɛ min? Seko Zaruku de ye sayifi walafi dugukolo kan, ni cɛw bɛ ka baara kɛ n'a ye dɔɔni dɔɔni, nka a dɔnbaw taara min? Sɔkɔtɔ Usumani Fodiya ye inali kɔw ma sama ka bɔ a la, nka dɔnbaw bɛ min? Bayamadu k'i fi k'a fa k'a fɔ karabu ka tɛmɛ ye k'i fi ka a dɔnbagaw taara min? Bayamadu, sanni n ka se i fa ma, n b'i fɛ i k'i fa ɲɛnafin bɔ n na. Faɲɔgɔnmɔden man ca, bɛɛ ka n'i fa ɲɔgɔn bɔ fana. Bayamadu, cɛw bɛ min? Ee, ne bi ŋanalu wele. Aa, Bayamadu, ne bi cɛ dumanw yɔrɔ ɲini de ala. Bayamadu, moriw ye Nuhu dɛmɛ, moriw kɛra ne jigi ye, ne kɛra mori jeli ye. Wa ne tɛ kuma maa na fana kosɛbɛ n'i tɛ mori ye. Bayamadu, ne b'i fɛ ka moriya ɲɛnafin bɔnna su in na yan kanɛ la. N'i bi fɛn dɔn k'i y'i fa ɲɔgɔn bɔ, k'i bɛ se ka moriya ɲɛnafin bɔ ne la, o ka di n ye. Nka n'i tɛ se, mori ka ca k'a sɔrɔ i tɛ. Bayamadu, Yanni i ka taa ɲɛfɛ, nana nin dantigɛli in k'i ye. Ne bɔra maaba la, o tɛ ko gɛlɛn ye. Ne bɔra dɔnnibaa la, o tɛ ko gɛlɛn ye. Ne bɔra hɔrɔn na, o tɛ ko gɛlɛn ye. Nka ne yɛrɛ ka kɛ maaba ye, walima ne yɛrɛ ka kɛ dɔnniba ye, ne ka kɛ hɔrɔn ye, o de ye ko gɛlɛn ye. Bayamadu, n'i y'a sɔrɔ k'i bɔ bɛ kanɛ la, a bɛ diya n ye. Bayamadu, dɔnni tiɲɛ, dɔnni tiɲɛ, dɔnni tiɲɛ bɛ min? Bayamadu, i ye Côte d'Ivoire janjo min kɛ, o diyara i la. I ye Bamakɔ kɛ, o diyara i la. Segu sigi diyara i la. I bɛ fɛ Ala ka mun kɛ tun? N'i bɔra Ala nɔ ma ni kɔlɔsi ye, i jija an fana ka bɔ i nɔ ma. Nka ni e bɔra Ala nɔ ma, n'anw ma bɔ e nɔ ma, i ma Ala sara wa i ma Ala ko ɲuman dɔn. Bayamadu, i ye ne miiri denkɛni kelen na sisan, Muhamadul Madani Hayidara, Sherifu Usumani Hayidara den fɔlɔ. Saya y'a minɛ ne na depuis a sara don min na, ne kasira moriya nɔfɛ. N y'a sɔrɔ mori dɔgɔyara. Bayamadu, n'i y'a mɛn i faden ti tanu i ɲɛ na, i faden ye min kɛ, n'i y'o ɲɔgɔnko kɛ, a ti tanu i ɲɛ na. Nka i faden ye min kɛ, n'i ma se k'o ɲɔgɔnko kɛ, an b'a tanu i ɲɛ na. N'a ma bɛn i ma, i bɛ taa so. Bayamadu, ne bɔra yan, n taara Kanga, n taara dugawu ɲini Kanga Seguba fɛ. Kanga Sizani Usumani Soso, n ye dugawu ɲini o fɛ, ani Dafure karamɔgɔ Sizani. Ne taara Suwa la, n ye dugawu ɲini karamɔgɔ Yoba Hama fɛ, ani Bisiri Baba Tabure. Segu kaburudonba la, n ye dugawu ɲini Ɲaron karamɔgɔ fɛ. Bayamadu, nka ne ma Sɛki Abdul Kadiri ye ɲɛ la, maa ye maa ye b'a ye, nka n y'a mankutu mɛn diɲɛ na. Bayamadu, ne ma Sɛkumaru Kabiru Kunta ye, maa ye maa ye b'a ye, nka n y'a mankutu mɛn teri. Bayamadu, ne y'i ye. Maa m'i lakale n ye, n bɛ fɛ k'i dɔn. Ni dɔnyɔrɔ b'i la, n bɛ taa fɔ so. Ni dɔnyɔrɔ t'i la fana, n bɛ taa fɔ so. Denkɛni min b'a disi gosi ni faso ye, o de cayara. Nka faso b'a disi gosi ni denkɛni min ye, o banna. Den caman bɛ faso kunmasuuli don o don. N'i y'a sɔrɔ ni faso b'i waso n'i ye, n bɛ fɛ k'a dɔn. Seko den, seko lawusana den, seko kɔrɔba mɔden, n bɛ fɛ k'a dɔn. Ee Bayamadu, ni cikɛla ye daba ta ka taa ka foro la, n'a y'a kɛ ni tulonkɛ ye, bin b'a minɛ sɔmiya fɛ, a ka ɲɔ ti kɔrɔbaya, ɲɔ ti taa ɲɛ. Ni boso ye jɔfili kɛ ni tulonkɛ ye, ani jɛgɛ ti taa so. Ni ne ye mikorojuru kɛ ni tulonkɛ ye, ne bɛ siran, nka ne tɛ cɛbakɔrɔ siranta ye dɛ. Nka mori jitɔw ko tɛ, ne mago bɛ dɔnnibaga sɛbɛ sɛbɛ de la, a tiɲɛtigiw k'u sɔgɔbɛ dɔɔni dɔɔni. Ala ye ne dilan o kama. Warafana makana aliya, i fa y'o seko ye, nka ne ma s'i fa ma fɔlɔ. Bayamadu, warafana makana aliya, i fa y'o seko ye, nka ma s'i fa ma fɔlɔ. Fatiya fatiwulu mubinu, o seko y'i fa ye, nka ma s'i fa ma fɔlɔ. N bɛ fɛ k'a dɔn n'a y'i kalan. N'a m'i kalan, i b'a fɔ n ye, n b'a fɔ ɲɛna a k'i kalan. Bayamadu, n'i fa ye fɛn k'i ye, i b'o jira n na. N'a ma fɛn k'i ye fana, a fɔ n ye, an b'a fɔ a ka fɛn k'i ye. Ala ma ne kɛ dɔnnibaa bɛɛ delila ye. Bayamadu, u ko i fa bi hinɛ, u ko k'i fa kariya bɛ, u ko k'i fa ye fɔnisire ye, nka ne ma fɔ. U ko k'i yɛrɛ ye cɛ ye, k'i kariya bɛ, k'i ye fɔnisire ye, nka ne ma fɔ. U ko ne ma k'i bi fɛn dɔn, nka ne ma fɔ. U ko ne ma ko gundow b'i bolo i ka so kɔnɔ, nka ne ma fɔ. Bayamadu, ne bɛ fɛ k'a fɔ, n'a ni fɔli ka kan, i k'o jira n na. N'a ni fɔli man kan, i k'o fana fɔ. N bɛ moriw ɲini minnu ta ni fɔli ka kan, ka sekodenw ɲini minnu ta ni fɔli ka kan. Ɲamakala jitɔ jatigi tɛ tɔgɔ duman sɔrɔ. Ne ye ɲamakala min ye, ma siran. Ne jatigi kɛra cɛ o cɛ, n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛbɛnyɔrɔ la, i bɛ taa. Aa, jinɛ ma ɲi dɛ morilo, jala tɔgɔ jinɛ ma ɲi dɛ morilo, ala ee barawutu jinɛ ma ɲi dɛ morilo, bayamadu jinɛ ma ɲi dɛ morilo, ala ngalina sayifi jinɛ ma ɲi dɛ morilo, inali kama jinɛ ma ɲi dɛ morilo. Aa, i tɛ tulonkɛ ja, i t'i kɛ mori ye, i ma kalan kɛ. Ala tɛ bɛɛ kɛ dɔnniba ye. A seko den wulila k'a jɔ sa, telefɔni to a y'a hakili sigi, ni min kɛra sini a bɛ lakali. Jama, ni jama ma sabali, dakun tɛna y'a fasa la dɛ. Ko ne sedu seba de sabali dɔɔni. Aba Hayidara ko ne ee, a ye sabali sa ee. N'a ma sabali, dakun tɛna ye seko de fasa la n bolo. Aba ko naamu. Ko a bɛ Baya Madu jaasa su in na, Aba Hayidara Koju. Na. Ko n'i ye moriya ko kuma fɔ dɔrɔn, ale Aba bi nisɔndiya, bari gindo b'ale bolo. Naamu. Ko warijɛ min filɛ ale Aba Hayidara tɛgɛ la su in na, k'a y'a d'i ma, k'a y'a gindo fana d'i ma, k'a bɛ tila k'a tɔ ɲɛf'i ye. Bayamadu, n'u ye bamanankan dɔ fɛ, i y'a mɛn, n'u bangena a san 35 anniversaire kɛra san salon 2015. A bangena Segu yan, e bangena Segu yan, Seko Lasana bi Segu yan, Nuhu Danbɛlɛ bi Segu yan. A bonyana Segu ma, a taara Bamakɔ. A bonyana Bamakɔ ma, Mali bɛɛ y'a lakodɔn. A bonyana Mali ma, farafinna y'a lakodɔn. A bonyana farafinna ma, diɲɛ bɛɛ ko Nuhu Danbɛlɛ. Ni diɲɛ bɛɛ ko Nuhu Danbɛlɛ, n'o ye tiɲɛ, o Nuhu Danbɛlɛ kelen bɛ e fa de ka da la yan bi. Nka k'a dɔn ko a ye tɛgɛ kelen f'i ɲɛna, n'o ye Muhamadu Madani Hayidara ye, a sara dɛ. Cɛw bɛ ɲɔgɔn sen ka mobili min kɔ, n'o ye aransi ye, ale de y'o sa k'a sɔrɔ fa ka dɔrɔmɛ t'a la, k'a sa k'a sɔrɔ a ba ka dɔrɔmɛ t'a la. Ko puisque ko ale tɛ kɔnɔya fɔlɔ ye dɛ, kɔnɔya fɔlɔ ye denkɛ fɔlɔ tigi ye, ko ale ye denkɛ fɔlɔ de ye. N bɛ nin ɲininka o, yalima i ye denkɛ fɔlɔ ye wa, bilen n'i ta ye nin ye, n'i ka bɔ yɛrɛ tɛ maa min ye. Ee Mamadu. Seba. Madu, ne bɛ fɛ k'i dɔn. N'i ye Seko den, n bɛ fɛ k'a dɔn. N'i ye Lasana den, n bɛ fɛ k'a dɔn. N'i ye waliyu den, n bɛ fɛ k'a dɔn. N'i ye kutubu den, n bɛ fɛ k'a dɔn. Den dɔ bɛ wolo faso kɔnɔ, i b'a sɔrɔ fa kɛmɛ k'a gɛrɛ a yɛrɛ la, nka fa ka gundo t'a bolo. Bayamadu, caman b'i pan n'a fa de ye, nka i tɛ se ka pan n'i yɛrɛ ye. N'i fa kɛmɛ k'i bilasira, n bɛ fɛ k'o dɔn. Ayiwa, fɔlikɛlaw. Na kuma. A ye jigin. Alhamdulilahi rabbil alamina. An bɛ Ala fo su in na ka Ala barika da. Diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye sababu ye. Nuhu yɛrɛ ka nin kɛnɛ in sɔrɔ, diɲɛ ko bɛɛ ye sababu ye. Ala ni Baya Mamadi sababu ka na Baya Mamadi fa baro, ka na an bɛɛ fa baro. Ɛɛ Nuhu, i ye barahutu jinɛw fɔ, i ye barahutu saba fɔ, ka dalilu caman fɔ. I ko ko barahutu kun ye saba ye. O tuma na ko n'a y'a sɔrɔ o dɔnniw bɛ Baya Mamadi la, Nuhu, e kan k'a dɔn k'o dɔnni bɛ Baya Mamadi la. O i m'a jate de minɛ. Barahutu jinɛ, a jinɛ o jinɛ bi diɲɛ fan o fan bi, walahi, a bɛɛ bɛ Seko Lasana ka yamaruya kɔnɔ. A ruhaniya bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛɛ bɛ Seko Lasana ka yamaruya kɔnɔ. Jinɛ 300 ani jinɛ 60. Wa dalilu tɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Seko Lasana A bɛɛ ka so jinɛ ko b'a tɛ bolo. dɛ, ne mako bɛ Baya Madu de la. Seko ko tɛ fɔlɔ, n ma se Seko ma. A ko ko n k'a f'i ye, Baya Madu ko n k'a f'i ye, ale min ka yan bi, ale tɛna se ka barahutu ko kuma f'i ye, a tɛna se ka dalilu ko kuma f'i ye, parce que ale yɛrɛ fa ye dalilu de ye, k'a y'a fa ta k'a d'i ma. O tuma na n'o ma maa min bɔ, o tuma na fɛn wɛrɛ t'o tigi bɔ, k'a y'a fa d'i ma. Ee Baya Madu, n'i ko k'i bɛ nafolo di maa ma, i y'a d'a ma kalifa kama, walima juru don, walima i halala don, o ye mun ye? I ko k'i y'i fa di ne ma ni kalifa don, walima n'i y'a juru donna, ou bien n'a bɛ dɔɔnin kɛ n ye k'a sen bɔ a la, walima n'a bɛ kɛ ne jigi ye diɲɛ na ani lahara ye, k'o fɔ n ye. Nka n'i ko tɛ kelen don, i b'a fɔ i fa ye k'o ma s'a ma. A ko Jigi ka fusa don kelen fa ye. N'i ye dumuni di maa ma bi, a b'a dun k'a fa tewu. N'a donna ɲɛgɛn kɔnɔ siɲɛ kelen, kɔngɔ b'a minɛ. O de la diɲɛ don o don, an bɛ daraka dun. Daraka mana dun, an bɛ tilela dun. Tilela mana dun, an bɛ surafana dun. An bɛ nin bɛɛ kɛ, o ye dumuni ye. Nka diɲɛ san o san, n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko foro bɛ n bolo kungo kɔnɔ, maloforo bɛ yen, ɲɔforo bɛ yen, ni kɔngɔ nana, i b'a dɔn o ye Ala latigɛ ye. Ɲɔgɔn tɛ i jigi ma tigɛ Ala la. Muso kɔnɔma cɛ t'i kale ko den b'i bolo, nka jigi A tigɛ ko bɛ a Ala y'a la. fa d'i ma fo ka se lahara jɔ don ma, fo n'i yɛrɛ y'a fa bila don min sa. Donc ale fa kɔni, o ye ta ye su ni tile dayɛlɛlen don ye. N'i ko min jigiya ka di fa ye. e yɛrɛ Nuhu b'o kalama. Hali ni jinɛ dir'e ma bi, temps tɛ e bolo k'o o maîtriser. Nka n'i ye Seko Lasana sɔrɔ k'o k'i ta ye, Nuhu i diɲɛ ɲɛna i lahara ɲɛna, kara t'i la nere t'i la. A ko a ye Seko Lasana d'i ma fo ka se lahara jɔ don ma. Ee Baya Madu, ne ti Lasana kɔ i bolo. N'i bi fɛn di ne ma maaya la, n'i dɛsɛra k'i yɛrɛ di ne ma, ne t'i fa kɔ fɔlɔ dɛ, ne b'e de kɔ. Baya Madu, dɔnni tigi ka ca nka dɔgɔyara. I fa ka di ne ye, tuuru ma s'i fa ma fɔlɔ. An bɛ Baya Madu de kan kelen kelen. Nuhu Danbɛlɛ. Naamu. K'u ka fɔli naani dɔɔnin. Ɛɛ, ne min jɔlen filɛ ye, n tɔgɔ ye Jigi Tunkara. Ni a y'a ka denmisɛnninya kɛ ne ɲɛna yan, a bɛ denmisɛnninya kɛ waati min na, ani ninnu don, i t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Seko don don a seko den tɛ, i t'a dɔn. Mɛ bamananw ko ka Mamadu ye kuma kelen f'i ye: ni sen dan tɛ den in kaman kan fa fɛ, a kana fɛn kɛ. Nuhu, i bɛ fɛn min ɲini kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ, a b'a k'i ye. N'o ma kɛ, sini lahara jɔ don, ka taa n jɔ i ɲɛ n ko Nuhu ye nkalon tigɛ i ye. Cɛ min don, Kamara. a b'a kɛ. An b'i i deli i k'a hakɛto. Tunkara. Min b'a fɛ k'o k'i ye, a bɛ se k'o fɔ maa ye k'o k'i ye. A fa bɛ so kɔnɔ. Mɔgɔ i mana kɛ jeli ye cogo o cogo, i b'i maloya. A fa ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye, ko ni ale tɛ se k'i jɔ kɛnɛ kan yan ko Nuhu y'i sɔn Barawuti gundo la, Nuhu y'i sɔn Nana Kɔma gundo la, o fɛn o fɛn filɛ nin ye, o tigi bɛɛ y'ale fa ye. N'a ko k'a y'a fa d'i ma. Ne delila ka cɛbakɔrɔ dɔ deli Kucala mara la Kenparana, ko Koniba Jara. A ko Nuhu, daga dɔ bɛ anw bolo, anw ye dɔnni tigi de ye, nka daga dɔ b'an ka du kɔnɔ, a tɛ n bolo, n fa ma n kalan la, n t'a si dɔn, nka a bɛ n fa bolo. Nka Nuhu, n ye daga in d'i ma, n bɛ taa fɔ n fa ye n ko n y'a d'i ma, wa a bɛ sɔn. N'an taara faso la, Cɛbɛlɛ, a ko a fa ma ko daga min b'i bolo, i ma dudu di ne ma, i ma dalilu di ne ma, nka surɔ n y'a layidu di Danbɛlɛ Nuhu ma, n ko n y'i ka daga d'a ma. Fa ko Nuhu, ne mago bɛ n den la, n y'i sɔn. Mankutu duman ko tɛ k'a fɔ k'i bɛ se nin na, i bɛ se nin na, nin bɛ ne fɛ, o de ye waso ye. Wari bɛ n bolo, an b'a f'i wasora, sanu bɛ n bolo, an b'a f'i wasora, nka ne bɛ se nin na, i b'o kɛ cɛw ko ye. N'i tɛ se, a to an ka taa so. Aa, jinɛ ma ɲi dɛ, mori lo, ee mori ala tɔgɔ, jinɛ ma ɲi dɛ, mori lo, ala, ee jinɛ ma ɲi dɛ, mori lo, ee mori abara woto, jinɛ ma ɲi dɛ, mori lo, ala, ee sayifi, jinɛ ma ɲi dɛ, mori lo, aa mori a ma tigɛ, mori yo ne ma kalan ko ala tɛ tɛ kɛ dɔnniba ye. A ye fɔli cun dɔɔnin dɛ. Cɛbakɔrɔkan tɛ ntalen da ye ziiri da kan tɛ, cɛbakɔrɔkan man ka caya. Babitini bɛ min? Sɛbaden. Naamu. Yanni n ka Baya Madu ka kuma f'i ye fɔlɔ, Sirifumuso ye ne ci tuguni. Naamu. Aminata den ye ne ci. A k'e nugu bɛ sidon sonikura la, ale yɛrɛ bɛ yen. A k'a tun ye batikɛ kɔnpilɛ 3 ye. A kalalen ko a ye seko jansa kɔnpilɛ 2 wɛrɛ ka fara i ta kan, ka tila ka kɔnpilɛ 1 wɛrɛ fara a kan, k'e yɛrɛ jansa k'a di ne ma. Irisi kɔnpilɛ 6, sini k'i ka taa minɛ. E ta ye 5 ye, ne ta ye 1 ye. Sirifi muso, i barika, Ala ka k'i ye alijana sara ye diɲɛ na. Baya Madu kumana. Naamu. Ko don min na ko ale ne bɛ ɲɔgɔn dɔn, ko ma fila yiri la dɛ, ko ale ka Isumul Azami fɔlɔ fɔlɔ, ko y'ale wolofa de, n'o ye Seko Lasana Kanɛ ye. Nuhu ko walayi, ko ale ye seko joli ye, ko ale ye seko joli ye, ko ale ye seko nɔrɔ ye. Ko ale de ko ko ale ye seko d'i ma, ko seko y'i ta ye bi, seko y'i ta ye sini. O ye barawutu mun ni fɛn minnu fɔ, ko Ala b'a dɔn a b'ale bolo, ko mɛ ko ni maa min y'ale fa sɔrɔ, ko hali n'i ma barawutu kɛ tuguni, ko ale fa de ye kutubu wurudi kɛ bali, puisque hali n'ale ma wurudi kɛ tuguni, Ala y'a mako bɛɛ dilan. Ne ko Ala y'i sɔn. Ko seko kanuni k'a bɛ maa diɲɛ ɲɛ, k'a bɛ maa lahara ɲɛ, ko k'i ka diɲɛ n'i ka lahara dilala. I b'a fɔ Bayamadu ye seko de n'u ko don dɔ la ko a ni seko sigilen, a ko ale Bayamadu ma ko waso tɛ, ko yanni diɲɛ wuli tɔ cɛ, ko ale den si tɛ yen min bɛ sigi ka kɔlɔsi ta k'a daminɛ su la fo fajiri, fo n'o kɛra maa min yɛrɛ kanu ye ale denw na. Ko sinon ko ale ye denw ka avis dilan k'a ban, ka mɔdenw ta dilan k'a ban, k'olu tɛ kɔlɔsi ta tugun. Ko walayi, Bayamadu kumakan don, ko walahi, ko don min na i n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ la, ko ale y'a f'i ye, o y'a sɔrɔ k'i ko k'i bɛ wari fɛ, ko mɛ ni hakilila min don, a ma taa o sira fɛ, ko ale y'o de f'i ye, ko n'ale ko diɲɛ ko o ko, ko Ala n'ale fa barika, ko a tɛna fɔ mɔgɔ k'a fɔ Ala n'ale fa barika dɛ, ko cogo kelen tɛ, ko a yɛrɛ tɔgɔ gindo k'o b'ale Bayamadu bolo, ko n'ale y'o fɔ diɲɛ ko o ko la, ko bilayi n'o k'o bɛ kɛ, ko ale taama yɔrɔw la, ko isumalazani yɔrɔ t'ale bolo tugun, ko ale fa de y'a ka isumu kɛrɛnkɛrɛnlen ye, ko wa ni Ala sɔnn'a ma n'o ko fa in b'i ye jigi ye yanni diɲɛ wuli cɛ, ko ka ale to i, ko ni Ala sɔnn'a ma k'i kɔ ti tiɲɛ n'o ye kuma jɛ. I dɔgɔ nin wari in lase, i ka sɔrɔ ka diɲɛ tɔ fɔ. Sufi solo a ye 1000 di, ko seko Lasana t'ale ka seko ye, Bayamadu k'i y'ale ka seko ye. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne kɛn bɛ ka min kɛ seko den la kabi Ala ka ne da fɔlɔ, ne ma barika da i ye fɔlɔ. Mɛ don min na ne kɔrɔkɛ n'o ye Kasimu Amira ye, a bɛ sa don, i fa a ye baara min kɛ kaburu dɔ la, o kɛra Ala ɲɛna, i t'a to n ka barika dɔ sɔrɔ k'a da i ye wa? N'i y'a sɔrɔ ma fɛn k'i la. Ɔhɔn, seko seko ko n'o ye sufi solo ye, n'o ko y'a ka seko jasa silamɛya 1000 1000 ko k'a d'i ma, o kɔfɛ 400 k'a y'o di ne Bamera ma, o kɔfɛ 400 wɛrɛ ko k'o di i ka fɔlikɛlaw ma, ko min b'i kun ni k'a cɛ, k'i k'a fɔ Bayamadu k'a bɛ fɛn dɔn. A kana to kɔrɔti kan fa, a kana to kɔrɔti kan fa, aw na taa maɲuman sugo lara, a na taa maɲuman sugo kiyama. A kana to kɔrɔti kan fa, a kana to siriku kan fa, n'aw sɔnna kɔrɔti kan fa, aw na taa maɲuman sugo kiyama, a na taa maɲuman sugo lahara. Bayamadu a kana sɔn kɔrɔti kan fa, Bayamadu a kana sɔn siriku kan fa, n'aw sɔnna bɔli kan fa, aw bɛ taa maɲuman sugo kiyama, a na taa maɲuman sugo lahara. Layi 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 ti maa kɛ mori ye, ayi na moriya kɛ.